to be shirfla la jaba maliko na maliko ka ambao fo ka wali mada sanga ani wati bela jelena au ka nyama dalila bi juma kutuba kena konna na ambao la donia ka fo ambe bamako kina meme wele ko nyama koro qurani misirla meme wele ko mosquée Mohamed Sita na jobaga ye ambal makay Musa Bala Traoré ka almamiya kalfa ambal makema Imam Cissé yam bismillah o ka misirba en kono kan tare kamina misir wele la fukata se imam ga kutuba ma ninga juma jago flasel ni al-islamiya ye misra lola anga je anga nyama daw fe hayya ala salat hayya ala salat hayya ala حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله arabu qabla caman de tun bɛ Maka n'u ye jɛ siri silamɛw kama silamɛ minnu taara Madina ko b'u kɛlɛ jɛ o ye janfa ye ka jɛ siri u kama o kɛlɛ u y'u ye tuma min muminuw ye jɛkulu in natɔla ye tuma min qalu ko haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu nin filɛ ala n'a ka kira tun ye lahidu min ta k'a fɔ jɛ bɛ siri an kama o jɛkulu in de natɔla filɛ nin ye o jɛkulu in de natɔla filɛ nin ye wa sadaqa Allahu wa rasuluhu ala n'a ka kira u ye tiɲɛ fɔ wa ma zadahum illa imanan wa tasliman nka jɛkulu in yeli olu bolo amu jiri foyi la fo limaniya a y'u ka limaniya de jiri k'u sabati sabula danganiya b'olu bolo k'a fɔ u bɛna sebagaya sɔrɔ illa imanan fo limaniya u ye limaniya jiri u ka limaniya de jirira wa tasliman ani k'u yɛrɛ di Allahu Taala ma k'u yɛrɛ kolo k'u yɛrɛ di Allahu Taala ma sabula n'i yɛrɛ di Ala ma Ala b'i dɛmɛ k'i k'i yɛrɛ ta ye mais n'i siranna fɛn wɛrɛ ɲɛ k'i yɛrɛ di o ma donc i bɛ bɔ Ala taaya la i tɛ k'i yɛrɛ ta ye i bɛ kɛ n t'a si dɔn ye wa i tɛ lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa muminu u y'u yɛrɛ di Allahu Taala ma u gagnena a bɛ ɲini silamɛ fɛ i k'i jigida Ala kan ni dusukun ye a kana dan dalajigi dɔrɔn ma n ye n jigida Ala kan ni nɛn ye a kana dan o ma a ka kɛ dusukunnata ye n'o kɛra i tɛ siran foyi si ɲɛ tuguni sabula n'i siranna Allahu Taala ɲɛ i bɛ kisi ka bɔ Masa Taala ka lajaba ma mais n'i siranna dantanfɛn wɛrɛ ɲɛ i tɛ kisi ka bɔ a ka tɔɔrɔ ma i ka siranɲɛ in t'i kisi mais n'i siranna Ala ɲɛ dɔrɔn i bɛ kisi ka bɔ a ka lajaba ma o de la a fɔra kuranɛ kɔnɔ nin yɔrɔ la allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum u nana kira n'a ka jama la munafiku dɔw nana ko kira jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan aw kama u ka ca de ka jamakulu in k'u bonya fɔ walasa kira n'a ka jamakulu ka sira u ma dan o fɔli dama ma de u tilala k'a fɔ fakhshawhum a ye siraw ɲɛ tellement u ka ca tellement ale tun ɲagalen don o la ko u ka ca mais o ka o kuma in fɔli fazadahum imanan o ka
kumakan fɔli ko jama in ka ca o de ye limaniya jidi silamɛw dusukun na o de ye limaniya jidi kira n'a ka mantonw a n'a ka sahabaw dusukun na tuguni a y'u jidi limaniya kura de la tuguni u ye mun de fɔ wa qalu ko hasbunallah wa ni'mal wakil ala y'an wasa ala de y'an wasabaga ye wa ni'mal wakil jigisɛmɛyɔrɔ ɲana n'o de ye Allahu taala ye ala k'an jigisɛmɛyɔrɔ kɛ ala ye o kɛlen u ye kɛlɛ gaɲɛ fa anqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin u sagira ni nɛɛma ye ka bɔ Allahu taala yɔrɔ ani fasamantiya caman lam yamsasuhum suu tɔɔrɔya foyi m'u sɔrɔ wattaba'u ridwanallah u tugura ala ka diɲɛ de kɔ wallahu zu fadlin azim Allahu taala de fasamantiya dunke fasamantiya tigi fasamantiya min ka bon o tigi Allahu taala de o de y'a to a bɛ ɲini silamɛ fɛ tuma bɛɛ i k'i jigi da ala kan n'i jigi da i masa kan a bɛ fatu n'i jigi da danfɛn kan a bɛ sa n'i jigi da fɛn fɛn kan a tɛ to i ɲɛkɔrɔ a bɛ ɲini fɛ i k'i jigi da ɲɛnama kan ɲɛnama min tɛ sa o ye jɔn ye ala ko watawakkal alal hayyil ladzi la yamut a y'aw jigi da masa kan masa min ye masa ɲɛnama ye ɲɛnamaya masa allazi la yamut ale tɛ sa jinɛ bɛ sa adamaden bɛ sa fɛn wɛrɛ bɛ sa fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ mais Allahu taala tɛ sa donc min tɛ sa i jigi da a kan n'i dusukun ye i k'i jigi da ala kan ko bɛɛ lajɛlen na mumini ka baara de kan ka kɛ danganiya ɲini i k'i jigi da ala kan danganiya ɲini i n'a fɔ an bɛ ka dɔnni ɲini cogo min an ka danganiya ɲini yaasa jigida ala kan a na sabati wa alallahi falyatawakkalil mu'minun muminu u kan k'u jigida Allahu taala de kan ala ko ten kuranna kɔnɔ silamɛcɛ silamɛmuso mumini i bɛna ko o ko kɛ i ka ɲɛnamaya la n'i ye ko o ko décision ta n bɛna nin kɛ i jigi da ala kan i ka sɔrɔ ko in damina i bɛ ala nɔ ye mɔgɔ si ma deli ka jigi da ala kan ni dusukun ye k'a fɔ i fɔra ala kɔ m'a fɔ n'i danna nɛnkun ta ma dɛ dusukun k'i jigi da ala kan ni dusukun ye i tɛ fɔ ala kɔ o de y'a to ala ko kira ma fa iza azamta fatawakkal ala Allah n'i tigɛra ko o ko kɛli kan i mana jɔ ko o ko kɛli kan fatawakkal ala Allah i jigi da Allahu taala kan i jigi da ala kan haya minnu bɛ yamaruyali kɛ ni jigida ala ka ye u ka ca u dɔnnen don wa qala ta'ala sabula masa taala ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal 'ala allahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighu amri qad ja'ala allahu likulli shay'in qadra ako wa man yattaqillaha ni mɔgɔ min siranna ale Allahu taala ɲɛ yaj'al lahu makhrajan n bɛ bɔda di o tigilamɔgɔ ma n'a bɛ degun kɔnɔ cogo o cogo n bɛ bɔda d'a ma wa yarzuquhu min haysu la yahtasibu ka tila k'a garijɛgɛ yɔrɔ la a yɛrɛ hakili t'a la yɔrɔ min a yɛrɛ tɛ yɔrɔ min bisigiya n b'a garijɛgɛ o yɔrɔ la wa man yatawakkal ala Allah ni mɔgɔ min y'a jigi da ale Allahu taala kan fa huwa hasbuhu ala b'o tigi wasa ala k'an wasa ala k'an wasa inna allaha balighu amri ala de ye kow lasebaga ye o yɔrɔ la ala y'a laɲini ko ka lase yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ lase o yɔrɔ la donc a bɛ ɲini silamɛw fɛ an k'an jigi da ala kan mumini ale tuma bɛɛ a hakili bɛ jigin ala la ni ala ko fɔra de
o de ye mumini tagabolo ye a dusukun bɛ siran ni ala ko fɔra wa a bɛ tila ka jigida ala kan a ka kow bɛɛ lajɛlen na sabula alahu taala b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون إنما المؤمنون أكم مؤمنون إكادوا مؤمنون الذين أولوا مغوية إذا ذكر الله ني على كفر ويدرون وجلت قلوبهم ودسكم بسرا وإذا تليت عليهم آياته ني الله تعالى كهيا وكلنا ويه زادتهم إيمانا أبو جيدي لمن يلا أبو كلمن يلا جيدي وعلى ربهم يتوكلون وأبو جيدا الله تعالى دكا وكونيا بلا جلنا الله كراكو نيرونينا الله كليلا كابو ابن عباس رضي الله عنه الله كجيمباما أكو على كراكو أريدت علي الأمم من تندو يرلان كرالا فرأيت النبي ومعه رهيت ne nabi ɲuman dɔw ye jamakulu fitinin de b'olu nɔfɛ wa nabiyun nye nabi ɲuman wɛrɛw ye wa ma'ahu rajulun cɛ kelen n b'u nɔfɛ wa rajulani nabi ɲuman dɔw bɛ cɛ fila de b'olu nɔfɛ wa nabiyun ne nabi ɲuman dɔw fana ye wa laysa ma'ahu ahadun cɛ kelen t'u nɔfɛ mɔgɔ kelen t'u nɔfɛ iza rufi ali sawadun azimun o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen jamakuluba dɔ sina ka poyi ne y'a bisigiya fazanantu annahum ummati ne y'a bisigiya k'a fɔ nin jamakuluba in kɔni nin ye ne ka mantonw de ye ninnu ye ne ka mantonw de ye faqila li a fɔra ne ye ko haza musa wa qawmuhu nin ye musa n'a ka jamakulu de ye nin ye musa a n'a ka jamakulu de ye walakin nga unzuru ila al-afaq e ka filɛli kɛ ka taa fana jan ma yɔrɔ jan dɔ filɛ o de ye fana jan ye fana zartu fa iza sawadu azimu ne ye filɛli kɛ ne ye jamakuluba ye jamakulu belebeleba a tilala k'a fɔ ne ye tuguni ko ne ka filɛli kɛ ka taa fanajan wɛrɛ fɛ n ye filɛli kɛ ka taa fan wɛrɛ kɛ n ye jamakuluba fana ye i y'a ye bon a fɔra ne ko haza ummatuka nin de ye e kira ka manton ye nin jamakulu fila ye jamakuluba fila min i filɛ k'o ye dɛ i ka manton de filɛ nin i ka mantonw cɛ la ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب mɔgɔ ba 70 de b'i ka manton ninnu cɛ la u bɛ don arijina kɔnɔ u tɛ sɛgɛsɛgɛ u tɛ fɛsɛfɛsɛ wa u tɛ lajaba alakira ye nin fɔ summa nahada fadakhala manzilahu alakira ye nin fɔ dɔrɔn alakira wulila ka don a ka so kɔnɔ a ye sahabaw sigilen to فخاد الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة أو الصحابة de tora u bɛ k'o cogoba nin kɔnɔ ala kira ko mɔgɔ ba 70 u bɛ don arijina kɔnɔ u tɛ sɛgɛsɛgɛ u tɛ lajaba o ye jɔnw de ye u yɛrɛ dama de bɛ ka nin fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko fala allahum allazina sahabu rasulallah dɔw ko a dɔ la ala kira ka sahabaw de ko don dɔw ko o don dɔw fana ko fala allahuma dɔ la allazina wulidu fil islami mɔgɔw don minnu bangena silamɛya kɔnɔ falam yushriku billahi shay'an u ma foyi fara ala kan saya nanu u sɔrɔ a kan a bɛ sɔrɔ o jamakuluw de don bɛɛ bɛ ka taa fɔ wa zakaru ashiya'an fɛn wɛrɛw bɛ ka fɔ min ni nin si tɛ kelen u b'o kɔnɔna na فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم على كرا بورا كنا وسرو وكما سما سما لا على كرا كو أو بك
ɲɔgɔn sama sama mun de la dɛ u ye alakira ladɔnniya ko an bɛ ka ɲɔgɔn sama sama i dontɔla so kɔnɔ i ye kuma min fɔ i ko mɔgɔ ba 70 b'e ka mantonw cɛ la minnu bɛ don arijinɛ kɔnɔ u tɛ sɛgɛsɛgɛ u tɛ lajaba o mɔgɔ ba 70 ye jɔnw de don an bɛ k'o de ɲini jɔnw de don jamakulu jumɛnw de don alakira y'u jaabi a ko humul ladhina la yarquna wala yastarquna wala yatatayyaruna nin dakuruɲɛ saba in ni mɔgɔ min kɛra ninnu kɛbaga ye e de bɛ fara o jamakulu in kan o ko cogo di alakira ko cogo di a ko olu ye mɔgɔw de ye mɔgɔ ba 70 min bɛ don arijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ u ma lajaba o ye mɔgɔw ye la yarquna minnu tɛ saloli kɛ saloli i n'a fɔ ni fɛn dɔ y'i minɛ ka i salu ka dugawu kɛ k'i farikolo salu yɔrɔ dɔ b'i dimi k'i yɛrɛ salu n'a ye minnu tɛ saloli kɛ o kɔrɔ saloli tɛ haramu ye dɛ saloli dagalen don ni kuranɛ hayaw ye saloli dagalen don ni dala kirisiw ye kirisi minnu ni nani ni kantuw kɔnɔ ni minnu tɛ saloli kɛ ni haramuya fɛnw ye wala n'a bɔra alakira ka kumakanw kɔnɔ ka don tɛmu wɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn donc o ye haramu ye a ko wala yastarquna u t'a ɲini ka saloli kɛ ni haramuya fɛnw ye wala yatatayyaruna wa u tɛ tere ko fana la u ma ko tɛ tere ko la tere ko min bɛ fɔ olu kɔni wa ala rabbihim yatawakkaluna olu b'u jigi da u dabama de kan hamina ko bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la hamina ko dogolen n'a kɛnɛ kan ta a dɔnbaga ye masa taala ye ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ala ka bɛɛ ta d'a ma a kɛra an bɛ ka siran fɛn fɛn fana ɲɛ ala ka don an n'o cɛ furuko ala ka nɔgɔya yarabi mɔgɔ minnu fana furu la ni denko b'u la yarabi an y'a ɲini masa taala fɛ ala ka den barikama di ala ka den barikama di an n'u ma den min b'a nafa diɲɛ ani lahara bana dogolen n'a kɛnɛ kan ta an b'a ɲini masa taala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛnɛya Allahu akbar Allahu akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت
وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إنا إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله والسلام عليكم ورحمة الله alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ imamuna ani misiri yɛrɛ jɔbaga la dakurunya fila minnu sɔrɔla u fɛ ka lase an ma an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ imam salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. hakɛto i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ bɔ yɔrɔ min ani sigilen bɛ yɔrɔ min ani ka kalan tɛmɛna sira minnu fɛ an bɛ fɛ ka dɔn dɔn o la Ne tɔgɔ ni jamu Umar Sise ka bɔ Ɲɔrɔ. Bon Ɲɔrɔ dugu min tɔgɔ ye ko Yuri an ni Ɲɔrɔ cɛ 30 km. Voilà, n ye n ka kalan kunfɔlɔ caman kɛ yen de. O kɔfɛ ka bɔ ka na yan ka tɛmɛ ka taa Côte d'Ivoire ka n ka kalan fanba fana tɔ dafa ye. Voilà, ka sɔrɔ ka na Ala ye n sigiyɔrɔ bɛn Bamako Ɲamakɔrɔ kurani. N sigilen bɛ sisan inshallah. imam o kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn i ka alimamiya nana sira jumɛn fɛ ani i ka dɔɔni fɔ an ye misiri in tariku la n'o ye mosquée Mohamed Sita ye Alhamdulillah rabbil alamin. Nka alimamiya nana sira min fɛ o ye misiri in sababuya yɛrɛ ye. Ala latigɛ don nka ka sababu kɛ Bala Taraware. Misiri in jɔbaga sunkalo o sunkalo n tun bɛ taa salina a n'a ka denbaya ye a ka so. Bon Ala y'a kɛ an ye sunkalo caman kɛ o la. Bon salon sunkalo an tilalen sali la a ko karamɔgɔ n b'a fɛ ka nin yɔrɔnin n ka gilasiso in n b'a fɛ k'a kɛ misiri ye. Bon a y'a fɔ kɔfɛ a ye n wele a ka denbaya cɛ la ne n'a ka denbaya n'a ka muso 3 bɛ ani denw hali den fitininw a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka salonba in kɔnɔ ka sɔrɔ ka ci ɲɛf'u ye. Bon a y'an fara ɲɔgɔn kan tuma dɔ la fo an bɛ tununa sa ne ni denbaya bɛɛ tun tununa. A ko denbaya ma ko n m'aw fara ɲɔgɔn kan gansa n m'aw fara ɲɔgɔn kan ko wɛrɛ kama n man ka saya ye dɛ ne y'aw fara ɲɔgɔn kan de n ka gilasi usine nin tun ye gilasi usine de ye. Bon ni Ala sɔnna ne bi tɛmɛna n bɛna bɔ o la k'a di Ala ma k'a kɛ misiri ye. Bon n b'a jɔ Sise bɛ kɛ alimami ye a ka ɲɛmɔgɔya bɛ d'a ma. Bon an ka a fɔ kun ye aw ye de. Bon adamaden si t'a yɛrɛ bolo ni Ala sera n ma yan'a ka ban donc aw k'a dafa a ɲɛmɔgɔya bɛ di a ma. Bon donc Ala dun y'a dɛmɛ fana an ye dugawu kɛ Ala y'a dɛmɛ a banna a yɛrɛ ɲana fo an yɛrɛ salila kɔnɔ. Voilà donc a sɔrɔla ten de en même temps a ye n kɛ alimami ye o cogo de la. kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani dugawu kuncɛ kuma min bɛ ne bolo vraiment an bɛ misiri mɔgɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana misiri jɔbaga Bala Taraware an b'a fɔ ka tila k'a fɔ sabula ni wari bɛ mɔgɔ caman bolo bon wari in dɔnyɔrɔ o bɛ taa sira min fɛ ani Ala ta in tɛ kelen ye. Bon wari in dɔnyɔrɔ tun b'a bolo sira wɛrɛ fɛ min tɛ nin ye. Hali a bɔra min na dɔrɔn gilasi usine a bɛ min dɔn kalo kɔnɔ mɔgɔ t'a hakɛ dɔn. Bon du terrain yɛrɛ n'i ko i bɛ nin feere a bɛ min dɔn mɔgɔ t'a hakɛ dɔn. N'i ye nin jɔ k'a kɛ étage ye a bɛ min dɔn mɔgɔ t'a hakɛ dɔn. Mais a jɛra o bɛɛ lajɛlen kɔ k'a di Alahu Taala ma. O kuncɛ kuma de bɛ n bolo k'a fɔ ka dugawu k'a ye an bɛɛ lajɛlen fana ka jɛ ka dugawu k'a ye yarabi Ala k'a kɛ a bolo jannatul firdausi ta ye. Bala Tarawele jɔ ye ne ye Bala Tarawele ayiwa alhamdulillah i dɔɔni diyara an ye Bala Tarawele an bɛ fɛ kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani foli k'a lase alisilamɛw ma sabula an bɔra seli la sisan. Ok
Bon, ne tɔgɔ ye Musa Traoré, mais mɔgɔ caman bɛ n dɔn ni Bala Traoré de ye, parce que ne ye n ka ko daminɛ bɛɛ kɛ Côte d'Ivoire, et puis dernière minute la n ye n fa nana bɔ n ye, a ye n ka investissement dɔw ye Ala ka hinɛ la, misiri tɔgɔ dara ale yɛrɛ de la. A ko n nana i ka baara minnu bɛ yan i ma fosi k'i faso la, o ma diya n ye, parce que a lon n y'a wele tâche dayɛlɛn dɔ de ma, tile bɛɛ a ma kuma n fɛ, n'an y'a bɛnna dɔrɔn a b'a ɲɛ tɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ. An sera so, ne ko ne ye mun de kɛ bi i ma nisɔndiya n kɔrɔ, a ko i ma foyi kɛ n na, a ko mɛ nin ye sojɔlinan ye Abidjan, hali siyɔrɔ t'i bolo Bamakɔ, a ko i gara so la i balima bɛ bɔ i nu ma, ale tɛ yan bi a bɛ lahara, n'i garala so la i balima bɛ bɔ i nu ma. N y'a layiru ta ye, ko ni Ala sɔnna n b'a kɛ. N ka so fɔlɔ ye n y'a daminɛ, ale yɛrɛ tun ye maçon kɔrɔ ye, a ye baara sigi fo ka taa se sénage la, a nana ka na ban. Mais alhamdulilayi n nana Mali la n ma nimisa, Ala ni ale ka kuma kosɔn Ala ye barika don n ka ko bɛɛ la. O de la sisan n y'a jateminɛ silamɛya tun ka d'a ye, ne yɛrɛ dɔgɔnin caman bɛ yen olu donna morikalan na, Ala kɔni ma ne garijɛgɛ morikalan na, a ye n don école la, bon école kɔni ma sabati, mais n bɛ Ala fo ka n bangebagaw ka duwawu k'u ye, ka duwawu ɲini u fɛ, ka misiri mɔgɔw fo, n bɛ misiri mɔgɔw fo. Tiɲɛ yɛrɛ la ni n ko n ma nisɔndiya se ka n ye nkalon tigɛ. An kɛra balima kelen ye, walahi ni n donna yan n bɛ nisɔndiya tellement que n bɛ mɔgɔw ye, an bɛ ɲɔgɔn kanu cogo min na, tulon ka yɛlɛ. Non, franchement di n bɛ Ala barika da, Ala min ye nin idée di yan, ka nin se kɛ n ye k'a kɛ. Parce que idée nin fana Ala de b'a di mɔgɔ ma. Donc ni Ala ye idée dɔw d'i ma i b'a barika da. A y'a fɔ cogo min na sisan, i bɛ nin kɛ étage ye, mais a kɛra cogo o cogo étage nin bɛ taa ka to yen. I bɛ taa ka to yen. Mais nin karankala b'a fɔ cogo min na, ayiwa nin ye furututu de ye. Donc n bɛ misiri mɔgɔw fo, ka quartier mɔgɔw fo, mɔgɔ min bɛ seli yan, mɔgɔ min tɛ seli yan, n ka foli bɛ bɛɛ ye. N y'o de fɔ misiri dayɛlɛn tuma, an ka misiri nin kɛ silamɛya misiri ye, an kana kɛ siyako kɛlɛ ye, a fɔ ko nin ye bolojiginan ye, nin ye bololɛnan ye, nin ye siya ye, nin ye wahabiya ye, nin ye wahantan ye, an kana ko misiri ye. Ni mɔgɔ mɔgɔ ko ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, an b'a fɛ i bisimila, ka bɔ yen ka sirifila ka aw fana fo. Franchement di aw ka mission caman bɛ yen n b'a lajɛ, e yɛrɛ de ye ne wele k'a fɔ an bɛna aw ka juma kutuba kɛ. Alhamdulilayi, ne ma ɲini aw fɛ, aw yɛrɛ de y'a ŋanigi ta k'a siya ma, ka foli k'aw ye, hali bi aw ka baara Ala ka bolo mɛn a la. Aw ka téléso nin a bɛ filɛ duniya bɛɛ fɛ, ne yɛrɛ filɛ nin tous les journaux ne b'a filɛ, ni Mali ta banna dɔrɔn bɛ don a kan, ka tila o la ka a tɔgɔ ye di duwawu kɛ jamana ye. An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin, k'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ, ko bɛɛ n'a wagati don, mɔgɔ si tɛ sɛgɛn n'i ma ɲini, mɔgɔ min b'a ɲɛ Ala ka se d'u ma ka an bɔ nin gɛlɛma kɔnɔ, an mɔgɔ minnu fana b'a kɔnɔ Ala ka a supporteli fanga ka an na. Donc kuma caman tɛ n fɛ, duwawu kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulilahi rabbil alamin, an baden tv shirif la lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, ni tun ye Bamako kina min bɛ wele ko Ɲamakɔrɔ kurani. Misiri la min tɔgɔ dara an fa la Mohamed, ka fara an ba kan Sitan, n'a bɛ wele ko mosquée Mohamed Sitan, n'a alimamiba ye Sise ye, a jɔbaga ye an balimakɛ ye Musa Bala Traoré. An b'a deli Ala subahanahu wa taala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala ka caya an faso Maliba kɔnɔ. Cɛbɛ ni kanbɛn Ala ko sabati misiri in na, cɛbɛ ni kanbɛn Ala ko sabati an faso Maliba kɔnɔ. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, shukran lakum fi amanillah.